Foli ni waliɲuman an kɛ ko ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni waati na bi ye tarata ye novembre kalo tile 22 san 2022 bi an ka don kibaru kɔnɔna la a bɛ tali kɛ Faransi la min ni o bɛ tali kɛ dɛmɛ la dɛmɛ min ni nazara jamana olu tun b'o kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ko bi o dɛmɛ yɛrɛ kɔni o bɛna jɔ ka bɛn n'o ye Mali ɲɛmaaw kɔni fɛnɛ laseli kɛ an bɛna da don la an ka walawalali kɔnɔna la ka bɔ yen kalan karamɔgɔ olu kɔni ye sɛbɛn bila sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ baarabila min n'a bɛ kɛ ka bɛn n'u ka laɲini o kɔni laɲinimabaliya o de kɛra a sababu ye halisa an bɛ to baarabila hukumu yɛrɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ baara kɛ kiirisow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ minnu ma greffier fo ka taa se secrétaire ma ayiwa olu fɛnɛ kɔni ye baarabila sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila ka bɛn n'u ka laɲini ye ko ni o fɛnɛ ma ayiwa lasewa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ taa baarabila la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kunnafoni min n'an y'a sɔrɔ farafinna fɔ nazari la an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. ina komi an y'a fɔ cogoya min na nazara jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Faransi ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma o dɛmɛ bita yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ a la ko a dɛmɛ ninnu kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra ayiwa ni laseli kɛra n'o ye Faransi jamana yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 16 ye san 2022 ayiwa bari ka da kan Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kun min b'a la o de ye bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmaaw olu kɔni ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn min na ayiwa u y'a fɔ tuguni nafolo min n'olu b'a di ka bɛn ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko o nafolo o bɛ ɲagami ka taa sira wɛrɛ de kɔni fɛ u ka tɔn minnu bɛ yan na n'olu ye baɲumankɛ tɔn ye ayiwa fo ka taa se min ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye ni Faransi yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin olu ma a y'a yira k'a fɔ o dɛmɛ ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra Mali jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ dɛmɛ ninnu kɔni jɔra nin tɛ bilako ye Faransi yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn ci olu ma kabini février kalo yɛrɛ kɔni waati min b'a yira k'a fɔ ko u bɛ dɛmɛ min kɛ Mali ye ka bɛn ni ayiwa ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma ko o dɛmɛ ninnu kɔni olu bɛɛ yɛrɛ kɔni jɔra nka bi n'u ye bɔlen k'a fɔ n'o ye jabaranin ni fɛn wɛrɛw kan k'a fɔ ko dɛmɛ ninnu kɔni bɛɛ jɔra a kun de ye yaasa ka se ka malidenw ko siran ani dusu kamikami ka se ka o don olu yɛrɛ kɔni hakili la cogoya min na ayiwa ani diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ɲɛ jɔ Mali la cogoya min na ka bɛn ni wale min ayiwa n'o bɛ tali kɛ siran ani ni dusu kamikami yɛrɛ sira hukumu kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ lase na Mali kɔni ye jamana min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɔni o tɔnɔ tɛ da maa si den kelen yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ a baarakɛ ɲɔgɔn minnu ni olu b'a fɛ u ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali yɛrɛ fɛnɛ y'a laɲini u ni jamana minnu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa maa si den kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ don Mali ni olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka b'o la Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna la laɲini bɛ Mali la ani malidenw yɛrɛ kɔni na o laɲini fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka o bonya ni e de ko k'e bɛna Mali la ka yaasa ka Mali dɛmɛ a ka kɛlɛ walima Mali yɛrɛ kɔni kungo la nka bi an bɛ waati min na ka bɛn ni nin wale caman yɛrɛ kɔni ye Mali gouvernement ɲɛmaaw olu kɔni fɛnɛ ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ jɛkulu walima cakɛda n'o o de bɛ Mali la ayiwa fo ka taa se baɲumankɛ tɔnw ma minnu ni olu bɛ Mali la k'a fɔ k'e de bɛ balo la min ye Faransi ka wari la walima Faransi de kɔni bɛ dɛmɛ don e ma ka bɛn ni sira o sira ye ayiwa o baarakɛyɔrɔ kelen o kelen n'o bɛ Mali la Mali yɛrɛ kɔni y'a laɲini ka se ka o baarakɛyɔrɔ ninnu ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ ka wele fɛnɛ bila ka taa jamanadenw yɛrɛ kɔni ma halisa bɛɛ hakili jɔlen yɛrɛ kɔni ka to ka se ka dɛmɛ min n'o kan ka don jamana ɲɛmaaw ma kɛlɛ min n'o bɛ sen na ka bɛn ni banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ka seli ka jamana yɛrɛ kɔni a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o fɛnɛ di a ma o kɛlɛ min bɛ sen na ayiwa bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ don n'o ye cɛmancɛla fanga de kɔni ma an y'a fɔ baarabila hukumu kɔnɔna la Mali kalan karamɔgɔw ka taa se duguma karamɔgɔw ma fo ka taa se cɛmancɛ karamɔgɔw de kɔni ma olu kɔni ye sɛbɛn ka se ka o di n'o ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ baarako kumaw ani kumaɲɔgɔnya baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ka se ka sɛbɛn di ale ma sɛbɛn min ni a laɲini yɛrɛ kɔni ye k'a yira k'a fɔ olu ka sariya kisɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a jɔsen dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko article 39 o lawaleyalibaliya min kɛra o de kɔni kɛra sababu ye bi kalan karamɔgɔ u y'u y'a laɲini ka se ka taa baarabila min n'a bɛna kɛ don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka u b'a yira k'a fɔ waati yɛrɛ kɔni tɛmɛra olu sɔnna ka se ka muɲu jamana yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min na an binna n'o bɛ tali kɛ CEDEAO ale ni UEMOA olu ye gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma kalan karamɔgɔ olu ka ɲinifɛn u y'o kɔni ɲɔngiri
yasa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma nka kabini o kɔni tɛmɛra fo ka n'a bila bi la jamana yɛrɛ kɔni ma ŋaniya ta ŋaniya min bɛ se ka kɛ sababu ye mun b'a to ayiwa kalankaramɔgɔw ka laɲini min n'a bɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ni sariya yɛrɛ fana y'a kofɔ ayiwa o bɛ se ka waleya cogoya min na o baara kɛbaliya o de bɔra n'o ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni bilali la ni o bɛ tali kɛ baara bila sɛbɛn na ayiwa ka bɛn ni u ka article 39 ye min b'a yira k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen n'o farala Mali baarakɛla tɔw kan ayiwa o kelen o ka fara n'o ye kalankaramɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fana ka sara yɛrɛ kɔni kan ka b'o la o kelen kɔnɔna la tuguni an bɛ taa fɔ Kidali i b'a ye k'a fɔ kalandenw olu yɛrɛ kɔni bɔra hali n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na bɔli yɛrɛ kɔni kɛra nka Kidali ta ale bɔli kun wɛrɛ b'a la min ni ayiwa mun bɛ sen na bi kalandenw yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ tali kɛ mun na kalankaramɔgɔ kelen ko o de to olu bolo Kidali o de kɛra sababu ye kalandenw yɛrɛ kɔni bɔra ka jamana ɲɛma ka se k'a fɛnɛ wuli yaasa a bɛ se ka i ɲɛsin kalan ma cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali dugu ale kɔnɔna la baarabila halisa an bɛ to ale hukumu kɔnɔna la ayiwa tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye lafasali tɔn ye n'a bɛ f'o ma ko SINAG ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min bɛ tali kɛ baarabila sɛbɛnna ka se k'o bila ka bɛn ni novembre kalo tile 14 ye san 2022 o ye baarakɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kiiriso kɔnɔna la n'a bɛ fɔ minnu ma ko greffier en chef secrétaire de greffier ale ni parquet ayiwa lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ye syndicat autonome de greffier ni a dalasurun ye SINAG ye ayiwa olu SINAG ye olu yɛrɛ kɔni ye ayiwa sɛbɛn min n'a bɛ tile saba baarabila yɛrɛ kɔni ka se ka o kofɔ o tile saba baarabila a bɛ daminɛ décembre kalo tile 7 ka taa bila décembre kalo tile 9 na san 2022 nka u kɔni ye laɲini kɛ ni o bɛ tali kɛ ayiwa ka se ka olu ka baara ninnu ani minnu ka kan sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'u ni jamana yɛrɛ kɔni kun bɛnna la nka o lawaleyabaliya o de kɔni kɛra sababu ye bi olu yɛrɛ kɔni bɛna ni baarabila in kɔni hakililata ka se k'a bila sen kan u y'a yira k'a fɔ ayiwa ni baarabila dɔgɔkun fɔlɔ la ni o bɛ tali kɛ tile saba baarabila la ni o kɔni o ma se ka nisɔndiya sɔrɔ olu kɔni bɛna da don ko kura tuguni min bɛ tali kɛ tɛnɛndon na décembre kalo tile 12 san 2022 ka taa bila jumadon na décembre kalo tile 19 ni o bɛ tali kɛ baarakɛlaw la baarakɛla minnu ni olu bɛ an ka kiiriso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ segin a kan o ye greffier en chef fo ka taa se greffier ma ani secrétaire de greffier parquet olu ka kibaruya yɛrɛ kɔni don u ka syndicat ye laseli kɛ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Guinée Conakry Mali ale ni Guinée badenya ale ni siniya min bɛ Mali ni Guinée ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la halisa ayiwa Mali ɲɛmaaw olu kɔni ye min ye jɛkulu wuli jɛkulu min ni o ni Guinée jamana olu ka baarakɛyɔrɔ caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ baara min n'a bɛ taa ayiwa basigi bɛn ni keleya ale ni ɲɛta ka se ka o sabati jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni alamisadon yɛrɛ kɔni ye baara in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra i b'a ye k'a fɔ a ɲɛ kun minɛlen bɛ minisiri fila fɛ ni olu bɛɛ ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔ olu ɲɛnɛbɔli ma Mali ta Abdoulaye Diop fo ka taa se Guinée Conakry ta o de ye dɔgɔtɔrɔ Mori Sanda Kuyate ayiwa ninnu maa fila de kɔni kun ye nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ minɛbaga ye ka bɔ yen ka taa min bɛ tali kɛ Sud-Afrique yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan Sud-Afrique i b'a ye Jacob Zuma ale kun ye Sud-Afrique jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ANC yɛrɛ kɔni maaba yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun don ayiwa waati tɛmɛlen na ale yɛrɛ kɔni kun donnen bɛ bilalen bɛ bɛrɛ la n'o ye kaso ye nka bɛrɛ min kɔni kun don a kun bɛ kalo 15 ayiwa kaso de kɔni na nka bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ a bɔra kaso la ka sɔrɔ fɛn ma fɔ kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ye ka bɛn ni a ka kɛnɛya olu yɛrɛ kɔni taabolo ye nka an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw u y'a laɲini yaasa ka se ka a segin ka n'a bila kaso la cogoya min na waati min fɔra fo ka se o dafali ma an bɛ taa min bɛ Qatar ale yɛrɛ kɔni kan kudumɔni na i b'a ye k'a fɔ Mali fo ka taa farafinna jamana fɔlɔ min ni o ye Senegal ye olu kɔni bɔra nka i b'a ye k'a fɔ bɔli min ni a kɛra u ni jamana min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka jouer i b'a ye k'a fɔ kɔni jamana kɔni u ye jija kɛ yaasa ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ premier mi-temps u ni Hollande yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ n'o o ye Pays-Bas ye kɔni kɛra 2-2 ka bɛn ni Senegal dolanci
ndolancilaw olu yɛrɛ kɔni ka jija yɛrɛ kɔni ye nka an bɛ taalen ɲɛfɛ waati min na ka na se deuxième mi-temps yɛrɛ kɔni waati ma wa Senegali jamana olu yɛrɛ kɔni ye bi 2 yɛrɛ kɔni ta wa o de kɔni kɛra sababu ye match yɛrɛ kɔni banna o toga la 2-0 ni o bɛ taa Senegali yɛrɛ kɔni juguya la ka to yen kɛnɛ kelen kan Cameroun ni ale ye farafina jamana filanan ye min ni ale sen kan ka don ni ndolanci yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni novembre kalo tile 24 ye nka Mali fo ka taa se farafina jamana tɔw ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen bɛ farafina ndolancilaw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun ayiwa o supporters olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba don ayiwa i y'a ye k'a fɔ olu ka match yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ olu ni jamana min yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Suisse ye nka ni Suisse yɛrɛ kɔni bɔra yen i b'a ye k'a fɔ u ka poule yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Brésil b'o la fo ka taa se Serbie ma Cameroun nin ye ale tako 9nan ye min ye coupe du monde yɛrɛ kɔni ale kɛnɛ kan ni fana bɛ dansigi an ka bi ni o ye ayiwa don kibaru yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jiri ja ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ